Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laɲini tɛ laɲini diya ye ka conseil di Mali polisi denmisɛnw labɛn min bɛ ka kɛ u ni garde nationale cɛ fan fila bɛɛ ma u ka Ala filɛ ka kira filɛ ka jamana in filɛ k'u gɔkolo filɛ ka labɛn jɔ Ala kama. Polisi kana se garde ma, garde kana se polisi ma. Jamana in hinɛ b'u la cogo min na, n b'a dɔn u bɛna kuma in mɛn, n b'a dɔn u bɛna sabali. Jamana in hinɛ b'u la, a miiri b'u la, a ɲɛtaga hami b'u la. Jamana in kɔnɔ olu joli bɔnna fasodenw ye, olu de tɔɲɔna fasodenw ye, u jɔra ka si, u taamana bin na, u taamana ngɔmi na, u ye baw tigɛ, u ye kɔ tigɛ, mɔbiliw forona n'u ye, mɔbili binna n'u ye fasodenw ye. U k'a kɛ Ala kama. Modibo Keyita ka drapeau ye a kana bi k'a sabu kɛ fasoden ye. Mali fini a bɛ fasoden minnu kan na, Général Amara Danfaga ninnu kɔ fini min donna olu la, Cɛkɔrɔ Bagayɔgɔ ninnu ye fini min don, olu salen kɔ, u dalen kɔ kaburu kɔnɔ, u kana hami, u kana miiri. Amadu Anpateba ka jamana a hinɛ minɛ. Ni kunfinw ni suwiliw ye nin kɛ, o de bi kɛ fɛn ye, o ti bala anw na, hakili hakɛ y'o ye. Mɛ ni finitigiw y'a kɛ, o bɛ bala an na. Mali finitigi hakili ka bon kojugu. A ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, a k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, a k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ni gazi cira, polisi ni garidi olu fɔlɔ de bɛ taa. Ni gazi cira, polisi ni garidi olu fɔlɔ de bɛ taa dɛ. Mali Entente, n t'a fɛ u ka dɔw cɛ. Ne y'a ka jamanaden de ye, aw dɛmɛbaga fi dinilahi Ala kama. A ye jamana in hinɛ minɛ, a ka saraka ɲumanw bɔ. Mali bɛ nabaraya min na, Mali ka wuli ka taama, an bɛ ka hɛrɛ b'o la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ala ka Mali dɛmɛ, Ala ka Malidenw bɛɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laɲini tɛ laɲini diya ye ka conseil di